aw bisimila sariya bulon kɔnɔ Sherifula Jabaraso kan i n'a fɔ aw delen no ala cogo min na an ka bi jamukan sariya bulon kɔnɔ an nana ni hakilina min ni an mago bɛ o la bi ka se k'o dɔn an ka jamana in kɔnɔ walasa min ye sariya batoli ye sariya baara kɛcogo an ka se k'o dɔn o la bi hakilina min bɛ an bolo o ye kiri baara tɛ se ka kɛ maa min kɔ ni kiri tigɛra ale bɛ kiri ɲɛma a bɛ kiri tigɛlen fana kɔfɛ ni o ye ICE commissaire de justice ye Mali la ICE ka baara anw ma a faamu an nana ni maa ye o la bi maa min bɛ se ka na anw kunnafoni ICE ka baara k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ni ale yɛrɛ ye ICE ye baara in min b'a kɔnɔ a bɛ a dɔn kosɛbɛ o ye docteur Mohamed Sanogo ye secrétaire général du bureau de l'ordre des ICE commissaire du Mali ale an bolo kɔrɔ bi walasa ka se ka anw bilasira baara in k'a jira anw na an k'a dɔn an b'an ka minnu kɛ an k'a ka minnu kɛ an bɛ jigin ICEw la ka sɔrɔ dɔw b'u yɛrɛ kɛ ICE t'u ye ICE ye jɔn ye ni ala sɔnna bi an bɛn'o dɔn k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen dɔn k'a ka fangaw dɔn hakɛ minnu ni a n'o ka kan a jɔyɔrɔ ye mun ye o bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna jɛmukan in na ne ni aw an n'a faamuya sɔrɔ o la docteur i bisimila. i ni baara. Docteur sisan i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna docteur yɛrɛ ye jɔn ye. Docteur ye Maître Mohamed Sanogo, ICE commissaire de justice près la cour d'appel de Bamako et secrétaire général du bureau de l'ordre des ICE commissaires de justice du Mali. Voilà, docteur. Ka kɛ ni an ka bi hakilina ye ni o ye an ka thème ye mission et compétence de l'ICE commissaire de justice au Mali. An b'a fɛ k'a dɔn ICE yɛrɛ ye maa jumɛn ye? Ayiwa, ICE ye maa min ye komi ko baara in an b'a kɛ bamanankan na todunkan na ICE ye mais ICE ye mɔgɔ ye mɔgɔ min jama kunko ɲɛnabɔli bɛ baga o de ye ICE ye parce que sariya min bɛ ICE y'a sigi Mali kɔnɔ o y'a yira ko ICE a bɛ fɔ a ma nansarakan na officier public ministériel. Officier public ministériel o kɔrɔ ye jama kungo ɲɛnabɔla ministériel ministiri so ka ɲɛnabɔla ko ɲɛnabɔla o de ye ICE ye bakuruba surunna todunkan na kiiri mɔgɔ min bɛ kiiri lase k'a waleya o de ye ICE ye. O de ye ICE ye. O de ye ICE ye. Docteur ni kɔni kɔrɔfɔ diyara an ye kosɛbɛ mais bi an b'a fɛ ka min dɔn o de ye an ka jamana kɔnɔ ICE yɛrɛ baara nana cogo jumɛn docteur? ICE nana cogoya min na a daminɛna depuis san 1948 o y'a ye Mali ma o y'a sɔrɔ hali Mali ma yɛrɛma hɔrɔnya ta ICE fɔlɔ Mali kɔnɔ o kɛra Maître Amadou Thiam Bamako en 1949 o tɛmɛnen kɔ les autres villes du Mali olu fana marabolo ville minnu bɛ Mali la olu fana ICE sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ Mali kɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ jamana marabaa fɔlɔw u y'a yira ko ICE ya ko k'a gulon u y'u remplacer ni mɔgɔ dɔw ye a fɔ mɔgɔ min ma agent d'exécution o ye administration mɔgɔw ani justice tribunal minnu bɛ tribunal baara la mais o tun b'a baara kɛ tribunal ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma président o ka lahɔrɔma kɔnɔna na ala nana kɛ o kɔnɔna na Musa tile la u nana ka na séminaire ba dɔ kɛ ɲɔgɔnye ba dɔ kɛ u nana jamana marabaaw nana ye k'a fɔ ICE ya nafa min b'a la k'a gulon ta a tɛ bɛn sariya ta la ka kɛ a ɲɛma san 1975 séminaire kɛra Musa Tarawele par ordonnance numéro 42 n'a bɛ fɔ o ma 42 a ye ICE la nati Mali kɔnɔ tuguni o natilen Mali kɔnɔ ICE u ko k'a sinsin san 1995 sariya numéro 65 b'a yira o taara
juin kalo tile 30 o issue ka fanga a renforcer o kɔfɛ u y'a ye issue nafa b'a la jamana ɲɛmɔgɔw jɛra tuguni san 2008 ka sariya kura yɔrɔ bɔ sariya min o numéro 48 a taara décembre kalo tile 26 o kɛra ATT tile la o fana kɔfɛ u y'a ye nafa bɛ issue la parce que tribunal fɛn bɛɛ de y'a ye a tɛ taa kɔ cogoya fosi moyen fosi tɛ yen u tilala o kɛra IBK tile la san 2016 ale ye sariya min bɔ sariya 53 a kɛra décembre kalo tile 20 ka issue la sinsin walasa u ka baara kɛ o fɛrɛ ma parce que baara min don a ko ka ca Mali issue o bɛ hali les juges de l'Afrique Mali b'o la Union interafricaine des juges de justice farafina issue bulonba Mali b'a la o créera Dakar 1990 o kɔfɛ Mali bɛ Union internationale diɲɛ issue faralen ɲɔgɔn kan Mali donn'o fana na au congrès de Bruxelles en 91 san 1991 o kɛra mai kalo la. Très bien, docteur nin kɔni ye walawalali ye anw y'a dɔn bi Mali kɔnɔ ICA nana cogo min na an y'o kɔni dɔn bi mais o cogo kelen na anw tɛ danfara dɔ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an ma a ye cogo min na agentigi dɔw n'o ye agence immobilier ye olu ma dɔgɔya tɛ mais caman bi i yɛrɛ wele ko UC ye bon an fana bɛ dɔw fana ye ko clerc UC ye donc clerc UC ale ni UC danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ docteur? Ayiwa ɲininkali diyara ye clerc d'huissier o ye mɔgɔ ye huissier ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka huissier dɛmɛ a ka baara kɔnɔ parce que huissier ye baara suguya dɔ ye a ma nɔgɔn huissier fosi tɛ yen k'i kelen i bɛ se k'i ka baara kɛ o la sariya jɛnna n'a ye a ka baarakɛ ɲɔgɔn k'a f'u ma ko clerc mais bɛɛ tɛ kɛ clerc ye k'a fɔ a ka di i ye i bɛ kɛ clerc ye condition de b'a la condition min b'a la f'i ka sariya kalan i k'o kɛ a bɛ f'o ma maîtrise en droit privé o tɛmɛnen kɔ i k'i kali i ka serment prêter k'a yira n bɛna baara min kɛ n b'a kɛ client ni daraya kɔnɔ sariya y'a fɔ cogoya min na n b'a k'o kɔnɔ i b'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ issue ka bureau ba i ka lakodɔn parce que o bureau ba kɔnɔna na carte d'identité de bɛ d'i ma a fɔ carte de clerc n'i y'o condition 3 kɛ en même temps i bɛ huissier titulaire dɔ fɛ yen o la a bɛ fɔ ma les clercs d'huissier mais huissier yɛrɛ ye mun ye a danfara huissier de ye jamana y'a ka danaya ta k'a da i kan k'a ka pouvoir autorité dɔ d'i ma huissier kɔnɔna na i k'a bɔ a waleya jamana kɔnɔdenw kan o de ye huissier yɛrɛ ye mais huissier i b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 o bɛɛ b'a fɛ baara la a bɛ fɔ a bɛɛ ma huissier mais i b'a sɔrɔ huissier yɛrɛ ye mɔgɔ kelen ye parce que n'i ye condition rempli i bɛ to a bɛ fɔ i ma huissier sous la responsabilité i ka titulaire de charge n'o ye i ka ɲɛmɔgɔ ye. D'accord docteur Dia an bɛ maa caman wele ko UC ye n'a fɔra ko UC baara kɔnɔ olu yɛrɛ tɛ UC ye donc o la sisan i da sera ma k'a ko fɔ UC ka bureau ba la ko f'i ka lakodɔn o UC ka bureau ba in ni a b'a fɔ o ma ko l'ordre des juges commissaires de justice du Mali o bureau in ale labɛn bɛ cogo jumɛn ale organisalen don cogo jumɛn? Bon UC ka bureau ba n'a fɔ a ma ordre des juges commissaires de justice du Mali o bureau ba ale bɛ Mali UC bɛɛ représenté ni o bɔra yen capitale régionale la région bɛɛ i b'a sɔrɔ on appelle la chambre régionale des juges commissaires de justice au bɛ yen o mana bɔ yen il y a ce qu'on appelle la conférence des présidents ɲɛmɔgɔw gansan Kayi i b'a sɔrɔ UC chambre o président bɛ yen Segu i b'a sɔrɔ o bɛ yen ainsi de suite yɔrɔ bɛɛ bɛ ten Mali yɔrɔ bɛɛ bɛ ten olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na se an ka bureau ba la an ni bureau ba an bɛ réunion kɛ gɛlɛya min bɛ yen min k'a ka kɛ profession bɛ avancer cogoya min na an ka organisation bɛ o cogoya de la réunion a bɛ kɛ trimestriellement semestriellement et annuellement. D'accord docteur an ye o yɔrɔ faamu mais maa min b'a fɛ ka kɛ UC yɛrɛ ye parce que i da sera clerc d'UC ma
ni danfara bɛ o ni huissier de charge yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc mais i bɛ kɛ huissier de charge yɛrɛ ye cogo jumɛn k'i kɛ huissier ba yɛrɛ ye alhamdulilayi ɲininkali diyara n ye pour que i ka huissier bi bi in na sariya min bɛ huissier ka gérer f'i ka concours de kɛ o concours n'i y'o sɔrɔ i bɛ taa sanal yɛlɛ école de la a bɛ fɔ o ma ko institut de formation judiciaire a bɛ Bangabu la maître Demba Diallo i bɛ san 2 kalan kɛ o san 2 kalan san 1 i b'o kɛ kalanjɛ san 2nan i b'o kɛ stage pratique la huissier dɔ fɛ yen statut min bɛ d'i ma huissier commissaire de justice stagiaire n'i tilal'o la i bɛ examen kɛ i passer'o la i bɛ sɔrɔ ka ministre de la justice on va proposer conseil des ministres là le président prend un décret pour qu'il nomme quelqu'un huissier titulaire mais huissier a bɛ sɔrɔ sira wɛrɛ kan o ye sira jumɛn ye n'a fɔra concours bɛna kɛ sisan mɔgɔ 100 kan ka ta ka kɛ huissier 10% des places disponibles o bɛ kɛ 10% des places o bɛ réservé doctorat bɛ mɔgɔ minnu bolo en droit privé ani huissier clerc n'i ye san 10 kɛ i bɛ clercia la san 10 olu bɛ autoriser ka ta mais à la limite des 10% des places disponibles pour le concours olu mana ta olu bɛ ta o la mais o bɛɛ bɛ taa institut la n'u ye institut kɛ n'u tilal'o la tuma min na o bɛ sɔrɔ ka bɔ ni décret signé na aw bɛ sɔrɔ ka kɛ huissier titulaire déchargé. D'accord. Docteur o diyara n ye maa bɛ kɛ huissier ye cogo min na donc o clerc n'o docteur minnu droit privé la i y'a fɔ cogo min na olu tɛ concours kɔni kɛ olu tɛ concours kɛ mais à la limite des places disponibles n'a fɔra mɔgɔ 100 bɛ ta huissier la mɔgɔ 10 de bɛ réservé 10%. D'accord. mais n'a fɔra mɔgɔ 3 bɛ ta n'a fɔra mɔgɔ 5 bɛ ta par exemple est-ce que 10% de 5 places o bɛ bɛn joli ma les chances sont très minimes. Ouais. donc sira min sira jɛlen concours o de jɛlen don o de reconnu don Mali kɔnɔ bi. D'accord. Ok docteur donc sisan ni droit diplôme kɔni t'i bolo diplôme wɛrɛ b'e bolo min ni droit tɛ kelen ye e kɔni nin tɛ huissier baara la o la. non par exemple n'i ko droit e ko droit suguya jumɛn fɔlɔ. droit privé. droit privé voilà e bɛ se ka kɛ huissier. d'accord donc docteur o kɔfɛ sisan ka don bi yɛrɛ jɛmukan yɛrɛ kunklena kɔnɔ o de ye ni o ye mission et compétence de l'huissier commissaire de justice au Mali o hakilina in huissier ka baara quelles sont les missions les principales missions de l'huissier commissaire de justice. ayiwa huissier ka baara a ka ca ka da mun kan huissier bɛ mɔgɔw kunnafoni k'a fɔ kiiri bi i kun kan nin don in na nin waati in na nin tribunal na i taara i ma taa a bɛ kɛ i kɔ o huissier ka baara dɔ ye huissier ka baara jamana kɔnɔ ni jamana b'a fɛ ka biɲɛw réformer huissier commissaire de justice jamana bɛ tɛmɛ o de fɛ pour que a ka mobili kɔrɔw par exemple n'a mobili kɔrɔ nana a bɛ tɛmɛ o fɛ k'a feere huissier ka baara ye dɔ wɛrɛ fana ye o ye impôt service des impôts douane domaine o mɔgɔ bɛ jɔ huissier la n'u b'a fɛ u ka n'u ye fɛn minnu saisir n'u b'a fɛ k'a feere n bɛ misali kelen d'o yɔrɔ la impôt mɔgɔw b'u ban u ka so b'i bolo sisan i tɛ so impôt sara impôt ni impôt nana n'i ma sɔn ka sara plusieurs années impôt b'i ka so saisir n'a y'a saisir a b'a di huissier ma i yɛrɛ sigilen a kɔnɔ i ka so bɛ feere donc bɛɛ kan ka impôt sara mais mɔgɔw t'o yɔrɔnin dɔn o la huissier ka baara a ka ca n'an tɛmɛn'o kan an bɛ se ce qu'on appelle en matière de succession ni mɔgɔ banna sisan a ka biɲɛw huissier b'a estimer a bɛ se k'a feere huissier ka baara t'o dɔrɔn ye n'i y'a ta par exemple sur le plan civil huissier bɛ sommation kɛ sommation fana ka ca sommation de payer bɛ yen de restituer bɛ yen sommation o mana bɔ yen a bɛ sommation interpellative fana kɛ o mana bɔ yen huissier bɛ congé kɛ a bɛ mise en demeure di huissier bɛ expulsion kɛ a bɛ signification commandement kɛ huissier bɛ saisie kɛ saisie fana modèle ka ca saisie conservatoire saisie attribution saisie des biens meubles hali saisie immobilière c'est-à-dire i ka so jɔlen titre foncier huissier b'a feere
donc issue ka baara ka ca o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ i ka question na a ka compétence la compétence c'est auprès de la cour d'appel o kɔrɔ ye mun na Bamakɔ cour d'appel o bɛ Segu Sikaso ani Kulukoro Bamakɔ cour d'appel b'o gérer ani Bamakɔ yɛrɛ donc issue fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ yan i bɛ se ka taa baara kɛ Segu issue fana bɛ se ka na baara kɛ Bamakɔ Sikaso ta o bɛ se ka kɛ Kulukoro ta o bɛ se ka taa kɛ Sikaso. C'est la compétence auprès de la cour d'appel. Mais compétence que l'on ici, c'est national. Ici, commissaire de justice. Au national, au Djabara Bey. Par exemple, EBDF qui a souffert. Il ne m'a pas en matière de vente volontaire, la compétence est nationale. Dove Kidal, Dove Kai, vous avez dit Bamako, Sobe Mouti, à vérifier la tout est OK. Ici, va faire. Il a une compétence nationale en la matière. D'accord. Docteur, ni kuma caman kɔni fɔra sariya kumakan na hali n'a sɔrɔ anw tɛ a bɛɛ faamu sommation caman fara k'u tugu ɲɔgɔn na mais ninnu bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna don n'a nataw la an fana na ninnu walawala Inch'Allah sommation ka dama jɛmukan ye min kɔnɔna na détail caman bɛ se ka faamu a la. Inch'Allah. Donc o la da sera ninnu bɛɛ ma ni ISO ka baara ye mais maa min b'a fɛ ka ISO ta sisan nɔ i bɛ ISO lasɔrɔ sira jumɛn fɛ? A ka nɔgɔn sira bɛɛ fɛ parce que n y'o de fɔ kuma daminɛ la n ko ISO ye jama kungo ɲɛnabɔla de ye ni kungo b'i kan par exemple commerce kɔnɔna na danaya dɔ de bɛ yen dɔw bɛ se k'ale miliyɔn juru miliyɔn 5 miliyɔn 10 papier foyi t'a la n'i nana a tigi y'i janfa i bɛna ISO fɛ yen ISO bɛ min kɛ sommation de payer a b'a fɔ karisa ka juru b'i la nin don in nin waati in na a kɛra nin san na tiɲɛ don an nkalon don n'i ko tiɲɛ don i b'a sara cogoya min na i b'o fɔ walasa ni papier t'i bolo n'i ko ko nkalon don ISO bɛ mun kɛ a b'aw bila ka taa tribunal la i bɛ min fɔ a b'o ta a bɛ réclamation de somme kɛ i bɛ taa tribunal la i ni i ka jurumantigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais i bɛ se ka na ISO fɛ yen tuguni ni papier b'i bolo i ye jugement kɛ i gagnera o jugement sɔrɔlen donc n'i y'o grossi original n'i taar'o di ISO ma il n'y a pas de problème ISO b'i ka baara kɛ donc ISO bɛ sɔrɔ ISO commissaire de justice c'est à la disposition jama a bɛ jama ka disposition na fɛn o fɛn bɛ don a ka cadre kɔnɔna na a ka baara kɔnɔna na n'i y'a saisi n'a y'a jateminɛ a bɛ se ka kɛ automatiquement. D'accord docteur ka ale yɛrɛ ISO la saisi ka ISO la sɔrɔ n'o ye mois de saisine ka se ka wuli ka ISO la sɔrɔ ɔ i bɛ papier de ci a ma wa walima i bɛ se ka wuli ka taa fɔ ISO yɛrɛ ɲɛna i da la. Eh bien ni avocat don avocat b'i saisi par écrit mais tout citoyen i bɛ se ka na ISO ka bureau la k'a fɔ ni kungo de bɛ n da la a kan k'a ɲɛnabɔ sariya b'a yamaruya a ka min ɲɛnabɔ a bɛ a ɲɛnabɔ a bɛ kɛ ten de baara bɛ kɛ ten. D'accord docteur o cogo la sisan ɔ maa min ye ISO ta ka ISO bila a ka baara la ɔ o tigilamɔgɔ ka hakɛ ani a ka kɛta ye jumɛn ye droit et obligation du client vis-à-vis de l'ISO commissaire de justice. Bon a ka hakɛ n'i ye ISO ta k'a bila i ka baara la ISO kan ka i ka baara kɛ avec diligence comme on le dit c'est-à-dire a kan ka baara kɛ convenablement comme ça se doit a sariya fɔ cogo min ISO b'a kɛ ten la neutralité c'est-à-dire e ye ne bila baara la sisan ne bɛ taa mɔgɔ dɔ kama e ka baara kɔnɔna na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ne bɛ n substituer e la ou bien ka ko kɛ ko min tɛ ko bɛnta ye ni sariya tɛ bɛnna ye e k'a fɔ k'i bɛ venger i ka jurumantigi la ISO doit être neutre ISO n'a ka client cɛ il y a ce qu'on appelle le secret i kan ka secret garder mɔgɔw kungo i man kan k'a fɔ baroda yɔrɔ si i ka bureau kɔnɔ baara a bɛ da i ka bureau kɔnɔ baara de la i man ka bɔ ni client ka fɛngɛ parce que n'an ye jateminɛ kɛ maaba caman de ka ko bɛ tɛmɛ ISO fan fɛ fo ka secret garder ISO kan ka tuguni o hakilina ani o comportement ɲuman o jogo ɲuman ISO kan ka don a ka baarakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen na parce que i fana i kelen tɛ se k'i ka baara kɛ i ka baara c'est une chaîne voilà. D'accord docteur nin kɔni diyara n ye mais o sira kelen na ISO ka pour que i ka se ka nin baara kɛ f'i ka lakana ni o ye protection ye ɔ an ka waati kɔni surunyana kosɛbɛ mais sisan ISO lakanani no cogo jumɛn na
la protection. Vraiment, il la canal nous. Parce que charia kura mi yɛrɛ bɔlen de sisan article 44 o b'a yira polisi i tɛ se ka isie wele gendarme i tɛ se k'a wele procureur i tɛ se k'a wele isie bɛ se ka wele sira kelen min fɛ k'a ɲininka o ye PG procureur général i bɛ tɛmɛ o fɛ yen i bɛ bataki kɛ sɛbɛn kɛ k'a lase ni isie ye nin kɛ na en ce moment procureur général olu fana b'a bila ka taa an ka yɔrɔ la isie ka bureau ba la olu b'a étudier a ka ca ala fɛ isie i ka wari dun a ye nin kɛ a ye nin kɛ solution bɛ sɔrɔ a la o ye an ka protection ye ka an fɛngɛ sariya ka protection na o kɛra kɔsa in na o de kɛra 2016. D'accord, baara o baara n'i b'a la i b'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ baara in kɔnɔ ɔ ICA baara la bi aw kɛlen don ka gɛlɛyaba jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ? Gɛlɛyaba min a ka ca ni i sigiɲɔgɔn n'i taara kama k'i bɛ taa labɔ i yɔrɔ a tɛ faamuya o gɛlɛya dɔ ye. Filanan intervention ba autorité u bɛ intervention kɛ fan bɛɛ fɛ nin ye ne ka karisa ye nin bɛ tan fo ka dabila o mana cɛ ka bɔ yen n bɛ segin a kan polisiw gendarme CB commissaire de police mɔgɔ min juru bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ taa convocation ta commissariat la k'i bɛ taa di ou bien gendarmerie la k'i bɛ taa di i ka jurumatigi ma luwanse la a man kan mais n'u taara u t'a dɔn polisiw fana bɛ convocation di charia la o bɛnnen tɛ gendarme fana c'est la même chose c'est-à-dire tout ce qui est argent fɛn fɛn wariko kuma ye en matière de dette civile et commerciale ni la police ni la gendarmerie a man ka don a la c'est des unités d'enquête mais mɔgɔw m'a faamuya généralement sira surun sira min ka surun mɔgɔw bɛ t'o de fɛ ka se k'u ka laɲini sabati o gɛlɛya b'an kan gɛlɛya wɛrɛ b'an kan n'a fɔra ko ka taa baara kɛ an ka kan ka sariya ye fɛn dɔ da anw ma l'article 29 article 29 na OHADA l'opposition de la formule exécutoire vaut réquisition directe anw bɛ kan ka se ka force de l'ordre k'u réquisitionner ka taa baara kɛ mais o réquisition n'i y'o daminɛ a ma nɔgɔn ka da mun kan force de l'ordre i bɛ décision yɛrɛ b'i bolo ko ka exécuter i bɛ se ka san 1 san 2 kɛ i tɛ polisi gendarme garde i t'u sɔrɔ o gɛlɛyaba de b'an kan n'i taara polisi la commissaire b'a fɔ ko n y'a di directeur régional ma directeur régional b'a fɔ ko n y'a di directeur national ma directeur national b'a fɔ ko n y'a di ministre de la sécurité ma n'i taara gendarmerie la ko légionnaire commandant n'i taara gardiw fɛ yen olu fana ayiwa géomo je ne sais pas donc maintenant o fana a munumunu ka ca e bɛ se ka san 10 san 5 kɛ kiiri la k'o gagner ka taa baara waleya ko mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ isew protéger parce que olu ka vision ye k'anw protéger o gɛlɛyaba b'an kan an ka tarifu c'est-à-dire an bɛ baara kɛ min na c'est le plus bas prix de l'Afrique Mali bɛ yɔrɔ min na bi hali Burkina b'a ɲɛ an ka tarifu ye san 1995 ça fait 24 ans an ka tarifu ma falen depuis essence ye 65 o an bɛ fɛɛrɛ min bɛ d'aw ma n'i ye baara min kɛ parce que anw fɛ c'est un décret présidentiel na ici n'i ye nin baara kɛ a bɛ bɛn nin wari ma n'i ye nin baara kɛ a bɛ bɛn nin wari ma ici anw fɛ o de bɛ kɛ donc de telle sorte que ni o tɛ évoluer la essence ye 65 e tun bɛ prix min sara sisan essence ye 140 o b'o prix kelen sara donc o gɛlɛyaba de b'an kan gɛlɛya dɔ fana b'an kan fo mɔgɔw k'o dɔn ici commissaire de justice n'a ye vente aux enchères kɛ n'a ye fɛn feere ka baara kɛ k'a ban a tɛ annulé parce que mɔgɔ caman bɛ yen ici ma n'i ka fɛn feere u bɛ tila fɔ o bɛ taa ko k'a annulé ni l'article 142 est très clair de l'OHADA. La chose vendue, le produit distribué, la procédure prend fin. N'i ye fɛn feere sisan e ka fɛn feere la wandara la e ko jagoya ko fɛn i b'a fɛn ɲini i bɛ taa tribunal la tribunal fɔlɔ bɛ se k'i gagner kɛ tribunal filanan fana bɛ se k'i gagner mais n'a sera cour suprême na la position de la cour suprême du Mali ani CCJA la cour commune de justice et d'arbitrage olu ka position de kelen
un procès verbal de vente aux enchères publiques ne peut pas être annulé. Parce que moi, chaman me kiri ke ka san chaman kala. A finalité, il était gagné. Et bah pourquoi quoi charia ko tcheki eta fo. D'accord, docteur wati kon kama wati kon intara ko sebe mais sano e ka blasare ka laban e jume ka nyashi malion ma. Nga blasare laban ye mi ka malion jamana kono don ka famuya an bulli ka barala. O ye ka anase situation ma. Ishe bete be da chaman na yana ka se abita yorobna. Wati ta ma shifi shi fola la ka singata ka be ke minonche. Iba sura ita ko chaman kifi u kan dem an ka barala. Il y a les flânants, il y a autorité, il y a intervention, il y a intervention. Parce que, les investisseurs qui ont été jamana et est-ce que jamana charia me faut nabe là bato kanye. Donc intervention bas, on va d'abord. Il y a la délice là-bas où on irait ici. Il faut qu'on change de comportement. Il faut qu'on barake. Dania min daranka anga barake. On bien au de kama présentement. Parce que ici est sera mo ka warimne ka dana de la nanu wardima aka dossier dima ke ka barake. E ga barake la ka wardu. Ne mo que ici font faire OK. Ben nous on est là pour ça. On va pas aller avec le dos de la cuillère pour des choses, des comportements comme ça. Mo ka klanye en fana me clé moyen. Ne ala sonama no kera bela dile bela afia. Docteur Mali UCB Jolabi. Ici ma kema ani mo woro Mali ici 106 ici o de malla. D'accord, merci bien docteur. Merci. Nene kunye anga bi hakinae ni oye mission et compétent de lycée commissaire de justice au Mali. Wala sakani jamukan ka wala anga mawlele me kenaka ambolo ni amesegi ka fo ka sebe korofo akani hakina dire an jamana duma ani iso were bela jenema bekato ika bara menen kono ni o kera anga jamana sharia be bato jamana alebe yirwa o serafe wala Mohamed Sanogo docteur Mohamed Sanogo UCE commissaire de justice et secrétaire général du bureau de l'ordre des UCE commissaires du Mali avec mi ambolo korobi amafola nala sona aw kato sharia blon kono sherfula jabara so sanfe ni na nyono chama be awnye kam bela jenen ka barado iso bolen ko ala min ye notaire fana nga bara ni UC ka bara o te kelen mais ni ala sona fana no do dona na tawla wala aka me wati were